Ambalmo oni nyantma abalam su madame Cissé Ramata Sissoko anda ubatantira kabo Atlanta États-Unis. Bi mercredi do septembre kalout le 8 septembre 2021 2021. Ka malien be fo Mali kono ani Mali ko ka kera fo may gama kenyinay. Ne ko mi faka ni video kunguruni ke dro kan hakilnata di Mali situation ka. Depuis combien d'années abe sanchaman bo ambe nga fen chaman kele malla. D'abord, Nord là, rebelle Wulila, Kouti fait Kato Malila. Après qu'elle est à la centre là, Flaouni Dokonon Wulila Keleke. Après, enseignant nana Koube Grevouke. Après, pour le sou nana Koube marché. Maintenant, awera ka jate mne bani. Jamana keme fla, ani nani 204 pays ou de begignena. À 204 pays, ni ata dugutan de bien min kele ou bien parce que te nyogondo ou nyagamina chokadola. Malanga nga nyogondo sa. Ate 60 ans bo, on est 4 millions de dollars. Kora malla ni tara génération ça va la bébé bo kelina. Soko bébé bakelin fakili. Itara kaiwo, itara kidalu, itara mopti o bébé nyogona chokadola. Maintenant fora ko mamunu nganga mo lakana. Ulubi kanga keleke, ulubi kanga dimika uyera fili sans fini duguma. Munu nganga dimsenu kala. Amba fo ma enseignant, éducateur, mo nganga de la mokanye. Ulube grève la kuluma sara ou bien doma faraluka saraka. You know? Dans un pays où mokote Dominique, mokote kanga jimi kanye, sirati, écolté, d'humidité, you know, moko bébé kanga déplacé parce que réfugié au tchara yoro la. Yoro mi ame kanga yera nyini ka fo kanga hakli faranyonga ka jete na mbake chugumi. Transition bena, oba fo kabe fe ka refondation ke ka jamana sigi pour que élection a se ka ke. Moko do fana be dimi ka fo ko no élection manga reporter manga ta kalu woro la quoi. Mais moko manga barake kalu woro. Ebe fa ka tla jona. Mingi ba demedi. Est-ce que ti kele? Mais politicien ay sabali sa nga sabali nyogoni quoi. Lebe bin fo yi. Jamana te joni jamana do ma fara nyogonka. O tse ka fo kabe do fe. O ka nga bara minke o resultat bi di awdema. Eke o bara fana bo se ndo la buka o kana se kanye. Mais o kora ene ibi fa ka min soro iti yera ti ko o bara ko ka se ka soro yere. Comment on va faire des élections s'il n'y a pas une refondation? Comment on va faire des élections s'il n'y a pas les cartes d'électeurs? S'il n'y a pas de liste électorale? Ni mogo era toko nu jamu mata. Mogo bin toko kanga to be déplacement na folo. Guerre boka dugula. O tise ka tala ka village la. O denti kanga kala. Ni ya beta papier sebe ngibi kuro de debi kanga kala ere. Mais kamo anga sabali nyoganye kwa. Nebe mingi na ufe. Malion. Jabana te joni bente. Ate joni hakili sigite. Ate jo fana ni mauma fara nyonga mogo ma ben. Mais ta police on bo kala la. Mogo do fana wili ka famille ko kele o fana ke. Balma kay ninke dem balamso ninke I'm sorry sabali kwa. Ni tara dugo kono ke. Du be du den kera du den chite kelinyi. Do hakili ka bon, do hakili ka dogo, do yere ka bo do ka dogo, do be family ke do te family ke, do yes fin soro do ma fin soro, do kala na do ma kala ngode fana idnye jai. Dugo kono be famille kono be quartier kono bien atoko di de jamana yere kono, beti ake kelinyo. Beti saka kala beti ka donia soro. Beti ka fin fana soro. Mais mogo be nyogon dafadi. Personne n'est complet. Machi dafali nta yere. Ko be bedo la nyana. Mais ami nyogon munu. Ka nyogon sabali. Ka nyogon blasra, ka nyogon deme, ka nyogon korota, ka nyogon sutura. Namu de ke jamana tseka tanye. Namu de ke faso tseka jochuwashi. Ni polosu go kulu be dimi parce que uluka mogo do minena ka. I'm sorry. Ako mogo be mine parce que mine ni biki ode la ni ko nyaga mina atiki be mina ka tanya nyine ba shiteka nga fakaw. Ngo bubuto isi doro ki nyinga mune kera. Ni min kera be nyefo mogo wi. Ni justice kan kero mo justice be kay. Mais no fona mageni shareba boli jamana ka jamana be jochugudi. Hal ni neni edo na mi da na me mina de ke pasanya nyaga mi. Ou bien jamana konta ke kai sambi wora ke ko mo tite Dominique mo chite kala mo chite la kana e ke o jamana c'est normal ko ya shiri kanya. O be ke chugudi. Ni jamana jiri la kanya bi do résultat de few. E ma jamana be ka halaki dungo anyi tala ka tinga jiri. Mais do de ka barado, do de make kanyo. O do de kanga no mi no ula fana. Ne kon me mi nyina o fe malien. C'est l'union qui fait la force. Ni mogo ma fara ɲɔgɔn ka jamana tɛ ka jɔ cogoya si. Ni denmisɛnninw ma kalan ka faamuyali ko tɛ ka miiri sini ka jamana ka esprit critique ka jateminɛ mun de maɲi an bɛ se ka mun de dilan. École karamɔgɔw aw bɛ deli di. Grève ni menace na k'o dabila. A ye fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jamana jɔ. Ni fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de a tɛ kɛ dans le désordre. Les politiciens soyez patients. Personne n'est contre les élections. Personne ne veut la prolongation d'une transition, non.
Mais il faut regarder les réalités du terrain. N'aw de kumbala ou bien n'aw yɛrɛ t'a la sa. Mɔgɔ si t'aw contre la o. Aw de bɛna kɛ président, aw de bɛna élection kɛ entre vous. Aw de bɛna ka campagne kɛ, aw de bɛna mɔgɔw wele, a ye vote, a ye nin kɛ. Mais o bɛna kɛ aw de ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a y'a dilan ka kɛ ka ɲɛ ou bien. Il faut pas que aw ka mɔgɔ kɛlɛ min bɛ kan ka jamana jɔ, min na aw de bɛ se ka taa élu. Sini. Come on. À la jeunesse malienne. Aw kɔni ɲɛ b'a la aw faw n'aw kɔrɔkɛw bɛ kan ka baara kɛ cogo min. Anw kɔrɔkɛw don, aw faw don. U bɛ taga segin na conférence ni colloque ni atelier ni tubabukan ba discours ni taga segin. N y'a fɔ ye n ko pelu ni arato de bɛ jamana jɔ. N y'a fɔ ye n ko furanna de bɛ jamana jɔ ani buruyɛti. A ye wuli ka dalalaw fura, ka kari kɔnɔnaw fura, ka ɲamaminan sigi. Bi ye mercredi ye, an y'a fɔ n k'an bɛ Mali fini don bi. Pourquoi? Parce que n'an m'an ka fini don an ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka taa ɲɛ. N'an m'an ka dumuni kɛ an ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka taa ɲɛ. Comme Thomas Sankara y'a fɔ cogo min. Consommons ce que nous produisons ce que nous consommons. Maa bɛ min dun, i bɛ min don, e de b'o dilan kɛ. Maa wɛrɛ bɛ se k'o dilan k'o d'i ma wa? Mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o dilan o. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a kɛ. Jamana wɛrɛ de tɛ se ka jamana wɛrɛ jɔ. Jamana wɛrɛ de tɛ se ka taa e lakana minɛ, polisi wɛrɛ ni gendarme wɛrɛ ni militaire wɛrɛ de tɛ se ka na e ka dugu la k'e kɔlɔsi quoi. O tɛ se ka kɛ o. E de b'i yɛrɛ kɔlɔsi, e de b'i yɛrɛ ladon, e de b'i yɛrɛ ta. Chacun est responsable. En conclusion, Ala y'an da ka hakili d'an ma, ka fanga d'an ma, fɛn kelen de kama an k'u fila don ɲɔgɔn na. An ka miiri, an ka baara kɛ. O baara dɔrɔn de bɛ se ka jamana bɔ ɲɔgɔn na. Hali sisan, Ala ka an bɛɛ kanbɛn. Ala ka faso kanu don an bɛɛ kɔnɔ. Ala ka faga don an kunkolo la, k'a don an ni na, k'a don an dusu la, an ka kɛ kelen ye. Mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si contre la. We love you, on vous aime bien. Mais soyez réaliste. Min bɛ se ka kɛ an k'o kɛ o waati la, min tɛ se ka kɛ an k'a kɔnɔ f'a ka se ka kɛ an k'a kɛ bonya ni karama ni hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na. Ya Rabbi, Ala k'an to ɲɔgɔn ye, aw bɛɛ ni cɛ aw ni baraji, a k'an bɛɛ sen wɛrɛ.